Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la ani ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera belebelew ka belebele ma bɛɛ bɛ mɔgɔ min dɔn Mali musique kɔnɔna na a tɔgɔ fɔra o a tɔgɔ ma fɔ n'i ko belebelew ka belebele kɔni bɛɛ b'a dɔn k'an kan bɛ la diva de la musique malienne Oumou Sangaré Oumou Sangaré de b'an bolo yan bi a ye question caman posé an bɛna o question tɛngu a la a jaabi bɛna sɔrɔ a la a bɛna faamuyali caman bɛna sɔrɔ a la a y'an suit dɔrɔn an la nse i nana an ka plateau kan o diyara n ye kosɛbɛ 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 surtout baaraw ka ca sisan fibaw bɛ sen na tanti Oumou baara muso ka baara tɛ caya denw ma quoi o diyara n ye kosɛbɛ et tu n'es plus national, tu es international. N'est-ce pas? Qu'est-ce que ça fait d'être toi? Bon, qu'est-ce que ça fait? Ça fait plaisir. Ça fait vraiment plaisir. Oui. Diana tige bara o bara ni a kɛ ni nafa sɔrɔ a la i ka jamana i ka du ka nafa sɔrɔ a la i ka jamana ka nafa sɔrɔ a la a bɛ se ka plaisir dɔrɔn de s'i ma diɲɛ na. Donc, ça fait plaisir. Ça fait beaucoup plaisir. C'est le résultat de travail dur. Un travail très dur. Mais en fait, c'est le travail qui est ton secret, quoi. Tout à fait. Seulement, c'est que le travail. Les cas secret flatembulu, ni barate. Baradro. Donc, du coup, nous avons fait que tantembulu. Quoi. Donc mais c'est naturel. J'ai ma maman qui me dit des fois Aïda so kana bobby voilà ça que c'est qu'à reposer oui ou il vient à second ni corolla il n'y a pas la nette c'est qu'à escalier flyer ni corolla il veut second elle s'inquiète déjà pour moi donc du coup c'est naturel c'est plus fort que moi je ne peux rien contre ça. Je remercie le bon Dieu. Ayani santé mindian. Alibisa mais ala di deli dungo ala ka doni fara santé pour que je puisse continuer. Quand il y a nafa. Quand gadu nafa, ka jamana nafa. OK, ni bella jelibe barake malgré tout ça. Tanti Oumou Sangaré reste toujours en forme. Il te maintient, il faut y maintenir, tu es toujours en forme. Est-ce que tu es paranoïa? Donc bara en forme. C'est comme tu fais le sport tous les jours. Parce que tu faut cela. Ni bara commencera à nous. Ne me boule kata furudi là. Ah bon? Si. Donc du coup, je suis tout le temps en mouvement. D'accord. Parce que vous devez me maintenir quoi. Oui, santé là. D'accord. Et pour un rappel, combien d'albums as-tu sur le marché? Album de Libibolo Sugula Bi. Wow. Je ne sais pas trop. Vous savez, Nima album Chamambo. Oui, 5 extraordinaires albums. Non, une dizaine. Oui, une dizaine, mais il y avait 5, oui. Voilà. Il y avait 5 extraordinaires, comme le disent les gens. Maintenant, au Lukonana, il y a mis beaucoup de fait. Moroya. Donc, il y a il y a Fakanyani. Nini yara ni fora dron, moro beseka. Parce que Chama, ça a touché beaucoup au cœur des gens. C'est vrai. Donc, Chama, voilà. Aïe, Wadjulu Minke. Vraiment, quoi. On me fait d'autres. Il y a inspiration sur le Tchoukodi. Tu sais, Dondola, il y a des tours, il y a un journal de Taka Kalankwa. Parce qu'il y a des Fakanyani, donc il y a des Korobade. Ah, ok. Wasolo, Ambada, Wasolo. Ah, oui. Mais les journal de. Deni fitini do aya yere faga nya continue kalan dini parce que ay kono de ta bora bursu kono kana barake aka patron kono de dala donc a tise ka nya fo patron muso ye a tise ka nya fo a tise ka segini kono bara eso aller solution mi préférée o ka yere faga mais j'ai pleuré comme un enfant ça dire ne deni kashika ka jijigina kusebe kwa odila ni yere faka nyaninda denina nya da ni denika dusukashi odi pousser ka yere faka nyanda munya c'est pousser faka ta yere faka un enfant c'est parce qu'elle m'a assisté
u t'a dɔn ni problème bi n'an kan an kan k'an gɛrɛ jɔnw na olu ka se ka kuma an fɛ k'an n'an hakili fara ɲɔgɔn kan an n'an hakili mɔgɔ ni hakili mana jɛnya ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ na ni tiɲɛni ye donc o ɲɔgɔn caman de bɛ kɛ adamadenya tagalan ye sɛgɛn ni ɲani ye donc n'i ma ɲani kun n'i ye solution nɔgɔmanin ta n'o kɛra yɛrɛ faga ye a ma nɔgɔn dɔɔnin o de la n y'a jugé nécessaire ka mɔgɔw sensibiliser diɲɛ bɛɛ hali président dalen b'a ka palais la problème de b'a da la milliardaire dalen kunkolo dalen b'a ka milliard ka diɲɛ min b'a da la a to an fantanniw kan donc diɲɛ yɛrɛ de ye problème ye a bɛ gérer ni hakili de an kana dusu ta ka bila hakili ɲɛ ka mɔgɔw ladi o la ka mɔgɔw mémoire son hakili la k'a fɔ ko yɛrɛ faga c'est pas la solution ko mana gɛlɛya cogo o cogo i miiri fɛn dɔ la min bɛ se i den ou bien i fa ou bien i ba i miiri fɛn dɔ la min bɛ se k'a to tu peux tenir oui qui peut te maintenir en vie il faut i k'i miiri fɛn dɔ la o fɛn bɛɛ bɛɛ bolo a bɛ se ka k'i ba ye a bɛ se ka kɛ hali dɔgɔnin dɔ ye min ka di ye i b'i miiri ni ne ye n yɛrɛ faga sisan nin bɛ kɛ cogo di donc yɛrɛ faga c'est pas la solution ni kama n ye dɔnkili da yɛrɛ faga la d'accord o faamuyali sɔrɔla o la Fanu a y'a mɛn la diva malienne de b'an bolo yan bi restez connectés ne yɛrɛ de tun kan ka yɛrɛ faga o ne dara ne kan a ma da mɔgɔw kan Mali la dɛ o si la artiste kunda ayi a dan ye dɔrɔn k'a fɔ ko silamɛden hɔrɔnden ka galon dilan k'a bɛn a sen ma ka taa se porno tourne ma a dan y'o ye foyi tɛ kɛ diɲɛ na min ka jugu n'a ye bilen donc mais ne y'a ye ni ne ye n yɛrɛ faga o ye ne bɛna kɛ jɔn na aw tɛ yan wallahi ne bɛna kɛ jɔn na n ka di mɔgɔ minnu olu tɛ yan ne bɛna kɛ jɔn na n den tɛ yan ne bɛna kɛ jɔn na n b'a kɛ n ba la non e t'i yɛrɛ faga ni ye tôt ou tard ala bɛ tiɲɛ dɔn ala bɛ tiɲɛ bɔ donc que laisser au temps ce que le temps jugera quoi o de kɛla nin ye ala ka bɛɛ kisi galonjugu tɔɔrɔ ma sisan an b'a ye i b'i intéressé association féminine na kosɛbɛ wa i ka dɔnkiliw fana na k'a daminɛ i ka album fɔlɔ la k'a bila sisan ta la laban na i b'i intéressé kosɛbɛ musow la a titre yɛrɛ caman ye muso i b'a sɔrɔ conseil caman b'a kɔnɔ musow ni denw munna i b'o fɛ min na n b'o kɛ n ka adamadenya daminɛ la n sɛgɛnna kosɛbɛ bon ne ka sɛgɛn kɔnɔ n y'a ye n ba sɛgɛnna quoi n ba de sɛgɛnna ne sɛgɛnna n ba de kɛrɛfɛ n y'a ye joona n fa ni n ba farala ɲɔgɔn na ka musow a sɛgɛnna donc du coup ni ne kun bɔra ka taa concert kɛ yɔrɔw la n bɛ dɔnkili da n bɛ essayer k'an yɛrɛ soulager mama bɛ voyage la ne concert ne bɛ taa worotilaw ni baptême ni dégulu la n bɛ dɔnkili da n bɛ essayer ka mama ka souffrance raconter n bɛ essayer k'a fɔ ne ba bɛ nin kɛ tan ne ba bɛ nin kɛ ne ba bɛ sɛgɛn na n'i y'o daminɛ dɔrɔn je vois devant moi toutes les femmes pleurer musow de bɛ denguli yɔrɔ baptême yɔrɔ la n b'a ye olu de bɛ kasi donc ne dun bɛ k'an yɛrɛ de ka histoire fɔ mais ne ɲɛ bɛ musow de la kasi la ne ko donc muso bɛɛ de bɛ sɛgɛn nin kɔnɔ tan quoi problème bɛ bɛɛ da la donc ne bɛ ka n ba de ta fɔ mais c'est valable pour tout le monde oui Umu Sangare ko dɔ kɛ o de la album fɔlɔ bɔtɔ n y'a titre yɛrɛ kɛ musolu pourquoi ka fiɲɛ bɔda di musow ma ka dusu don u kɔnɔ u ka se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye ka maɲumako baara ka fisa ni maɲumako kan fɔ ye donc n ye dusu de don musow kɔnɔ album fɔlɔ la musow yo Mali kɔnɔ musow yo hali n'i kɛra sɛnɛkɛla ye i jija sɛnɛ nin na n'i kɛra polisi ye i jija baara la baara kɛ a kɛcogo ɲuman na faso ka da i la ka c'est-à-dire ka les faire confiance k'u ramener ka confiance don u ka danaya da u yɛrɛ la ka se ka da u yɛrɛ la u ka wuli k'u cɛsiri ka baara kɛ ka maɲumako baara kɛ o ka fisa ni maɲumako kan fɔ ye j'ai dit que maɲumako kan c'est pas la solution an ka wuli pour que
an ka se k'a dɔ kɛ an yɛrɛ ye. D'accord. Fanu aye ni me kam manumato ko barake o kafsani manumato ko kan foy. Ça c'est le slogan de la diva malienne. Ça c'est vrai. Si ça amena c'est ika projet o la belebele ma. Anga foye belebele do ye. Fiwa, Festival international du Wasolo. C'est vrai. Si ama ani a 4e édition de benatani. Takonanai. Donc, abina ke le du 9-10 avril. Wasolo. Ambe beta Wasolo. Mais ambe fait ka doni première édition que la 2e que la 3e que 600 il est 4e édition. Donc le défi a été relevé. Quelle sera la particularité cette année? Du moins bena ni nata boto la. Dans faraka boto la. Nata kobi awere beba kalama à cause de corona. Ne tu ta fait ka Kenya. Mais ala yi ministre dama. Ministre ni culture kadai. D'accord. Ntara kata ngomta bienvenue souhaiter ayi. No ye madame la ministre Kadiatou Konari. Ouais. No madame la ministre ayi ni nga ko tola ko fiwa dati wakati jumengo madame la ministre ko fiwa te ni ngo corona bara moy sege. Akoko me okumata. Ambe se ka culture to itu da kasa. Vraiment. Ko te se ka ke ko ni ayi bi jamana yɛrɛ jɔlen don a jɔlen don culture de kan k'a ye wuli a kana tout sauf culture kasa mais nin kuma ye énergie dɔ donner Oumou Sangaré la parce que c'est rare ka nin kuma sugu mɛn an ka autorité da dɛ donc quand a y'a fɔ a ye énergie de di ne ma ne ko baasi t'a la ni o bɔra e yɛrɛ da anw bɛ wuli k'an cɛsiri o de la an tagara bon fiwa yɛrɛ fana a nana cogo min na parce que c'est important qu'on ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Oui. Ɲinan y'a sanji 30 ni kɔ ye ne Oumou Sangaré ne tourné diɲɛ kɔnɔ ne bɛ tourné minnu kɛ n'a fɔra ko Oumou Sangaré bɔra a taara tourné la c'est dans les festivals a bɛɛ bɛ kɛ diɲɛ festival baw kɔnɔ ka daminɛ Australie Japon Mexique Canada Amérique diɲɛ duguba bɛ yen ko festival ba bɛ yen Oumou Sangaré sen yɛlɛnna festival kan. Chapeau, vraiment c'est an ka tɛgɛrɛ fɔ ni yɔrɔ. Donc du coup ka sanji 30 k'o baara la i ma keleya i ma ɲabɔ o baara fɛ i ma essayer k'o la degi quelque part avec comme ni dusu ti kɔnɔ bien ni vraiment ala m'i dan k'i ka keleya quoi. Donc ne nana kan sigi ka miiri Wasolo jeunes sera ma ko ko festival ba bɛ yɔrɔ bɛɛ ko fo n'a kɛra Wasolo ne ko tɔ tabarikala ne sigilen tɛ ka nɔ kɔnɔ yan ayi n'ale ne bolo bɔla n da kɔrɔ n ta ten donc ne ko on y va donc là an taara ka taa festival kɛ expérience ni minnu bɛ ne la sanji 30 tɛ tile 30 ye kalo 30 tɛ donc a mana kɛ cogo cogo n ye expérience ni dɔw tɔmɔ a kɔnɔ caman yɛrɛ donc ne y'olu minnu tɔmɔ avec mes maigres moyens avec l'accompagnement de mɔgɔ minnu bɛ yen ni musique kanu b'u la naturellement n bɛ profiter nin yɔrɔ la yan k'u caman fo Wasolo ressortissant fɛn fɛn bɛ Mali la n'a fɔra ko taw a bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ comme moi je veux vraiment maintenir un festival gratuit n t'a fɛ ka festival nin kɛ sarali ye a bɛ se ka kɛ kɔfɛ mais pour le moment c'est n b'a fɛ gratuit k'a garder gratuite la parce que le but ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ dɔrɔn parce que jamana bɛɛ yɔrɔ min na bi ça va pas donc n'an ye ɲɛnajɛni dɔw kɛ a bɛ mɔgɔw jeli segi u yɛrɛ la a bɛ mɔgɔw hakili laburu awɔ n'an taara tɛrɛbɛsɛ dɔɔni dɔn k'an ka tɛrɛbɛsɛ gbɛnsɛn ele Wasolonga ayi ne tɛ Wasolonga ye dɛ gbɛnsɛn min na gbɛnsɛn si da an bɛ taa gbɛnsɛn dɔɔni dun ka dɔɔni tɛrɛbɛsɛ a bɛ corona latunu an na a bɛ ko caman tɛmɛ an kan surtout n'a fɔra ko Oumou Sangaré de bɛna plateau ka micro minɛ parce que n'a fɔra ko i bɛ ka jouer yan yɔrɔ nin dɔ la bɛɛ tɛ don ye dɛ mais n'a fɔra ko an ka taa Wasolo c'est gratuit Bamakɔ bɛɛ bɛ yɛlɛma yen sen an yɛrɛ plateau yɛrɛ bɛɛ bɛ taa yen o bɛ diya an ye aw bisimila wa place b'an bolo ye fan bɛɛ parce que yiri suma le b'an bolo fan bɛɛ mangoro yiri ju belebelew bɛ fan bɛɛ bɛɛ bɛ t'i fo yen yiri suma kɔrɔ an kuma fana bɛ yen nɔ ka kuma culturel touristique Oumou Sangaré o bɛ yen nɔ furu ka bon
an bɛɛ bɛ to ɲɔgɔn kan yen nɔ mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ n'a ka d'an ye an bɛɛ bɛ to so kɔnɔ c'est la fête au village oui, quoi c'est la fête au village voilà. ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka umu ye yɛrɛ de très près i bɛ taa Wasolo c'est du 8 au 9 et 10 avril an bɛ ka taa Wasolo an ka taa tɛrɛbɛsɛ dɔn a yɛrɛ de ko ten k'an ka taa tɛrɛbɛsɛ dɔn ka gbɛnsɛn dɔɔni dun an ka foli bɛ Wasolonkaw ye kosɛbɛ kosɛbɛ à travers Sangare. Ok, en tant que diva de la musique malienne e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn de di jeunes ma sisan minnu bɛ ka don musique la surtout caman yɛrɛ bɛ ka umu ladege bi. C'est vrai. Oui. C'est que o bɛɛ ye hɛrɛw dɔ ye quoi. O ye hɛrɛba de parce que Wasolonka ko ko sanji bɛ tigɛ diɲɛ kɔnɔ a tɔ bɛ to nkomi ye. Nkomi ye mun ye ni san nana sɔgɔma ou bien n'a ma na tile fila nkomi ji de bɛ kɛ binw na awɔ a bɛ mɔgɔw ka jiko nege da dɔɔni awɔ donc du coup ne ka souhait numéro 1 ye min ye denmisɛnnin minnu bɛ ka na dege olu yɛrɛ ka tɛmɛ ne kan n'o kɛra Wasolon bɛ bɔ ɲɛnafin na awɔ Umu Sangare bɛ yan a tɛ yen Wasolon bɛ kɛ alhamdulilayi kunba siri bɛ tun bɛ yan a ye Wasolon natolo a tɛ yen bi mais Wasolon bɛ ka continuer ka latolo kɛ don dɔ la Umu Sangare bɛna kɛ a tɛ yen mais Wasolon bɛ continuer ka latolo jamana bɛɛ bɛ continuer ka latolo kɛ o de ye anw ka souhait ye en tout cas o de ye ne ka souhait numéro 1 ok donc voilà pourquoi j'encourage les enfants qui veulent vraiment m'imiter comme Maïmouna. Oui. Ni yɛrɛ y'o lamɛn ni ne yɛrɛ ye sigi ka lamɛn kuma la ne b'a fɔ ko nba Umu Sangare le kan ni kunba kiyare ne ko n ko sumunudeni an bɛ sumunuya bɔ i la k'i kɛ Sangare ye siɲɛ kelen ala k'o kɛ yɛrɛ siɲɛ n y'o de fɔ a kɛra ye o a yɛrɛ tɛ sɔn sumunuya ma a ko k'ale ye Umu Sangare de n'i mana voix mɛn n'i ma yɛrɛ ni jɔlen i b'a fɔ ko Umu Sangare de don et puis ne virgule a tɛ ɲinɛ a kɔ point a tɛ ɲinɛ a kɔ ne yɛrɛ bɛ se ka ɲinɛ dɔw kɔ mais Mayi tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ Mayi y'a dan ye Mayi y'a dan ye an bɛ ala de deli si ni kɛnɛya la amina yarabi n'a ɲɔgɔn fɛn fɛn min b'a fɛ ka Umu Sangare ladege min b'a fɛ ka denmisɛnninw fɛn fɛn b'a fɛ ka kɛ fɛn ye dɔnkili yɛrɛ la sa u ka courage de ta u ka courage ta u kana kiritigiw kun o yɛrɛ olu wolola ka u ba min sɔrɔ a la hali sini an bɛ critique hali sini an bɛ neni hali sini an bɛ fɛ mais n'i bɛ baara min kɛ n'o ka di ye ni nenina ni critiquera au contraire ça te donne encore plus d'énergie d'aller en avance voilà aïe mais donc on a énergie de anto maintenant critiquer là on fait comme ça mais c'est ça la diva la digue ni belle la diva la digue voilà Mali bitanye c'est clair et net parce que ni critique dans la main vraiment ça te décourage souvent non il faut pas c'est le contraire ni fana ma critiquer il t'est amélioré. Tu vois, ça fait partir. C'est le prix du succès. Le succès a un prix. Ça fana tɛ se ka kɛ k'i ka di diɲɛ bɛɛ ye ten ko don o don i bɛ beurre ni crème na foyi tɛ f'i ye ben non c'est pas possible et puis tu peux pas plaire à tout le monde ça c'est vrai ala yɛrɛ min y'an da dɔw ko ko ça il existe dɔw ko ko Dieu n'existe pas kira min yɛrɛ diɲɛ bɛɛ danna o kanu kama ale yɛrɛ filɛ nin ye dɔw yɛrɛ ko ko u t'a ka tɔn na donc mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ f'i ma mais reste comme tu es. Kana changer. Il faut correct avec toi-même. D'abord, il faut être correct avec soi-même. D'accord. Ni Adamade, ni correct avec toi-même. Il est correct obligatoirement avec les autres. Oui. Et le reste, tu t'en fais la vie avec. Ok. Donc après le festival international du Wasulu, maintenant projet wara obe umubulwa. Parce que il mode ninga kuma foma. Donc kuna sigile me jama kele me kanga salon fa avec un reportage que nga téléphone babula avec un filmé. Voilà ma mamie, voilà, elle a d'autres projets encore, oui. On ne sait pas. Je dis question de Nana tout voilà, question de Nana. Ah, oui. Donc du coup, projet Bembolo. Projet où t'es ban. Mais ni festival Noara et que Covid Noara. J'étais confinée aux États-Unis. Aux États-Unis, oui. Ni kalo roke. Ni kalo sabake sigili la. Kambolo fla danser. O mabe. Ko kalo saba Umu Sangare. Ninga chasade na banade. Chiena. Donc ne wulila ato kalo saba nan kono ka album kelinke. Parce que nga donc gon fola ni accompagné ba ma ñaari ara saw baba
Mamadou Sidibé. Lui, il travaillait avec Koumba Sidibé. Donc, Koumba Takarana allait en Amérique. C'est ça, Koumba Nanantanya allait tour Amérique. Donc, je l'ai appelé, j'ai dit, Mamadou, tiens, allez vers Los Angeles. Nanga bien chima, il sort. Baltimore, anga album de la. Au daro au collé moulin, parce qu'il y a corona na bébé sokolo. Au bon lagana. Donc, il y a 3 mois que barala. On a frappé 10 titres du nouveau album Banapeu, album Prelin Dalindo, avec Corona Drone Kono. No Banadrone. Corona calmera drone. Pouf. Pouf. Donc, repoté quoi? Non, repos, repos tant que Ambeseka, dans 3 mois, 10 titres. Maintenant, on fait du secret. Mais le secret dit. Secret est fouillé, Barako. Mais quand c'est inspiration sur Roni Bellatica 10 titres qui est dans 3 mois, c'est pas facile. Ça me donne des inspirations, ça peut me donner des inspirations. Wow. C'est ça. Moi, des fois, moi, je me pose la question. Mais une question, inspiration, tu vois, c'est ça. Oui, c'est parce que tu es né pour ça. Ok. Voilà, au drone de l'inspiration, ça peut venir à tout moment. D'accord. Voilà, surtout, je traversé. Oui. Ça m'a donné beaucoup d'inspiration. Il y a une chanson que j'ai créée, qui est dedans. Il y a plein de trucs dedans. D'accord. Ok, ayame. Maro ofana abeke abijaka teme moya ereka. Iwa, omusangari kondo. On ne sait jamais avec Omusangari. Waouh, on ne sait jamais. Et puis, on m'a mis remarquer qu'à Dongloula, toujours, Kamélengoni, tu fais ressortir ça. C'est vrai. Donc, il fait toujours qu'à Wasolo, Ani Dongli reconnaît non seulement et folie là, Kamélengoni Bay, mais na Kumana, Wasolo me fait toujours. C'est vrai. Tu sais que j'ai chanté avec Alicia Keys. Oui. Et voilà, Alicia a fait une révélation de Kenyako. Nene ya me ni voix maintenant on faire kolo be kurkuru chair de poule de bekala mais effectivement ne dongli da nyakoro abisne ka bolo keta kayira na iba bolo kurkuru abi chair de poule so la voix akuku mais tu fais quoi avec ta... comment tu chantes? J'ai dit je chante traditionnellement, je chante comme mes grands-mères ont chanté dans le Wasolo, je chante comme ma mère a chanté dans le Wasolo. On n'apprend pas à chanter. Enfin, à l'école chez nous. Ah, ok. Non, on était à Dongli à l'école là. En bas, Dongli ça y est dans le sens naturellement, c'est vrai. Mais en bas, aussi, fait. Moi, je suis Wasolo. Donc, là, en bas, aussi fait. Mais idole numéro 1, Koumba Sidibé. J'ai toujours dit ça. Koumba Sidibé. Parce que ne maman tout terim solo maman ka dongli dans la préférée de Kilo. Ouais, ok. Donc elle est idoli. Ne album follow bora wa soro ne maman te songa ne album na me avec Koumba drone ta kala. Donc Koumba drone ko mela ma ngasu. Donc du coup elle m'a beaucoup inspiré. Oui, voilà. Donc dans la vie ne m'a inspiré. Ça ne sert à rien de le cacher. Oui. Koumba était une grande dans le Wasolo. Oui, c'est une grande icône de la musique malienne. Tout à fait. Ouais. C'est un mot d'ori koko kaka foli fingana. Atigi maseka yan soro ka sabu ke banin. Malado jakiti. Malado akuko malaka beleni koro ko ni ya fo umusangare ko malado jakiti beleni koro kabado ko Wasolo beleni koro beleni koro malaro lonko ikuzindo c'est vrai ka jakiti c'est kika ko tellement ki kadai ay ko pa ke pour ka se kata bani ka yorena mais nul ne peut contre la volonté de Dieu atara ali de ni labe ko ako domina aya foko ibena na plateau ka ko abin labe fufala ki ndeisani malado merci ok c'est bon amna na question minna ami fe ka do déjà amna si émission kun chayoro la kuma chama fora ni message do bin ibulu ka lancer sur le festival Fiwa parce que Fiwa c'est le no ko gacha quoi malik na foni rebe ka prêter kata Fiwa la ah obena janya o bismillah Wasolo c'est message mbembolo e ka fo malien be ka bo
Ça fait des années wasolo bɛ Mali la dɔn. An b'u la dɔn. An bɛ diɲɛ bɛɛ la dɔn. Diɲɛ bɛɛ bɛ dɔn an ka rythme la. Mais u kana cette fois-ci u kana ka taga wasolo yɛrɛ kɔnɔ. Ka taa wasolo yɛrɛ ye. Wasolo yɛrɛ ça ressemble à quoi? C'est quoi? Oui. Parce que mɔgɔ caman b'an juger de loin. U t'an dɔn. Donc u kana wasolo nga u ye u bara. Fɔli fɛn dɔw bɛ wasolo hali sini a dɔw dɔnnen tɛ yan fɔlɔ. Mais fiwa b'olu caman sama. Ka u layɛlɛ scène podium sanfɛ diɲɛ k'u ye. Donc an ka fɔli fɛn kɔrɔw bɛɛ o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan. Les amis des artistes du wasolo o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan. An n'an ka donso yi donso ngɔni duman o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan. Kamalen ngɔni duman o bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan. Soufflé bon wasolo ngɔni n'a fɔra i kɔ dɔrɔn ambiance dɔrɔn de t'a kɛ. Ni kɔni ko musique ni ko artiste yɛrɛ kɔnɔ ni ko musique Mali kɔnɔ ni ma wasolo yɛrɛ fɔ i ma kuma yɛrɛ. Donc an bɛɛ ka jɛ ka taa wasolo. Yan'an ka émission kun cɛ tanti Umu bobokɛ ɲuman mama Africa mama malienne a bɛna atalaku a cappella duman dɔ k'a ye scène kan mais à savoir ni animatrice kana bɔ ka bi. Malinyamolu Malinyalemba Sayade Pone Malinyalemba Malidiara Malide Nyumanu Malibadiara wi Malibedi alondola Izininda Elena Simaera Malidugu kono Simaera Yorobe Malibedi asa Nekera Sanuyera Malidugu koro Sanuyera wasolo Malibedia Malide mimbe fanfan Ubeka jigi malide nyumanu Ambeka naso Malidiara Malinyalema Malinyamolu Malinyalema Sayade mone Aikalo fote mogoba Ni fobe mogoba sangare kononi Sabine umumbana Nga fote mokosiba Feminye janjonge Faransita ka sangare janjondi arana Fote mokobana ye janjonge Australi janjo sangare janjondi arawi Fote mokoba Aikalo fote mokoba Ni fobe mokoba Mali kuna fone sabi afana bana peu Nga fote mokoba Malinyalema Mali diara Mali de nyumanu Mali ba diara wi Saya jona de dinye Merci. Voix m'a changé. 30 ans de carrière. Au secret, amitla kana no ekofe. An balma Mali na foni la jabako an ma fo danti foli mina an bora ka la diva malienne la meno ye Umu Sangare. Wasolongo ka Bamako ka Mali be ka ama abora ka projet foi album kura ni be sena kana o ye bom ni o be juguya ni korole aya ka projet foi ko mogo ka manyoto ko barake o kafse ka manyoto ko kanfo ore la diva ka slogan ama foi akambe jen wati were merci.